Soso nyere kalika kufuga muona kasiri takatana. Era mani nyokoi. Nte dosora Ruganda. Nem na gausu bomi ni sisan sa. Soso nogoni. Nete da forma fiyo walai. Na fura mo da tsika tsino iga dukana mala yela. C'est le petit le mot. Ansu. C'est. Sama ko. Basmati. Ana ko sino binya la de. Sama ko. Basmati. Jalo. Ha? Jalo. Ablu. Oh, ablo. Ablu. Sama ko. Basmati. Basitila. Basmati. C'est wala ikara jigida. So de kumina tani sisa sai na benori. Wala. Ani da na mamne. Ne mbamba ne. Ah ko yukulo gele ya. Sigara ba fe. Ah basita. Ala. Akadi godi. Akadi. La gadia. Isi. Mali susugo. Awo. Mais ma fille odungo. Chero temena ni na faze mina fago mu chokora batoko. Ale treto. Ah, sounds wrong. Okay. Nem na gausu bomi ni sisan sa. Depuis ni chudam na abora. Pour 23h. Ama sumo orofoni. Kakela wuli ga dugum ne. Nem na lenyi chogodi. Aga ni mirote mbolo. Ha? Dugu ben du flena kololo ngabu. Akololo tante. Mongo ba do at. Mongo tne ra ga jugu yere mo. Ha? Sino chena ga muto temena. Atemena yoro mina, agara soti bari. Atemena yoro mina, so so fere kueno. Soti ga baba baro uko ka asutoge. Magura ra baru ya baru ni de. Wala, akara re nyana de. Me kutara ntanti do ne fe no. Okay. Uko so so me ko me soti ba. Ka so de tara. Ha? Fo bi so ba. Abege. Okay. Magura abege. Alai. Ya baru kan ko di. Wala, dem sena ere ko ni. Ko na dem senu yesuno. Wakati intena ere blog. Ay gani blog. Ante bu ashinda. Alai. Ante bu. Wakati kumaine. Ante bu do una. Okay. Ya magura. Kuma em soro yi. Awo. Oni bu ya kaka. Walai. Kuma ko wari bi. Beto do. Fi ni do. Kuma nani samaima. Igani mine kan bleda. Idi dala mo ngani ni kan do kenye. Ne jumɛn ni bɛ. Denmuso do. Awɔ. Ida waati ko la n'o ye. A bɛ komi sogo kɛra jɛ ye mɛrɛ. Ni n y'a fɛ ko ne kun dalen de bɛ sisan nɔ ne hakili ne bɛ sogo la ko sogo de nana di ne ma ko ne y'a ɲimi. Ayi. Sogo latigɛra o minɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Wa kalamani. Awɔ kalamani. Boisson de fɛnɛ b'a la. Boisson b'a la. Boisson da la. Tiɲɛ yɛrɛ la. Tabarikala. Ne chebe mangana. Ko ne ga taga a ɲini kana. Ne b'a bɔ min. Parce que dunan de do. Ala. Ne bɛ nin kɛ cogo di o? Masa, I tɛ ne dɛmɛ. Ni ɲuman ka se ka se ne ma yan ni nɔ su in na. Ala m'i teli. Sogo b'a la koyi. Ba ti se ka ni kulole dɛ. Ba. Ne do kɛ. N firiti. Awɔ o do. Tiɲɛ na. N'o dun. M'a vie. Ablo de do. Kablo. Wala. Ne ko. M'a vie de. Na ma kula son da yɛrɛ.
ima yɛlɛnga mɛ sa koko soa a bɛ fɔ ma ko guazon kodi ko n ka mɛlɛn ten ne ko misi mɛlɛn nɔ an ka saga mɛlɛn mo cɛna ma faga ne ɲɛna dɛ ma faga ne ɲɛna nani tigɛ i ma kolo ye a bɛ fɔ nin ma ko kolo hɔrɔn sogo hɔrɔn sisan i ma firiti ye n y'o dɔɔni k'a la ne bɛ fɛ ka ɲininka o ne ko an mun ye dɔnnibagaw ye muso fura dɔ bɛ sɔrɔ a bolo an ka dugu de ma muso minɛ firiti i jɛ ka sunɔgɔ o y'an bolo ji ta ka min a fɔ ne minɛ ne yɛrɛ bɛ kɔrɔ bolo tuk tak tubabu ko ko tuk tak a fɔ ne minɛ yɛrɛ ka ɲɛ ok ne bɛ fɛ ka ya dɔ karaba ne ye awɔ kɛ awɔ kɛ kɛra ka ban kɔrɔ Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. sigida la yan nɔ k'a kɔnɔ. Ni filɛ nin kuruba la nin muso caman minɛ ka di cɛ caman ma dɛ furu caman sirilen don bi ala ni ne makɔrɔ n ye min f'i ye kɔni tu t'a la ta t'a la nka e yɛrɛ ko ko i dɔ fɔlɔ an ka sogo jaabi ka bɔ sa e ko ko muso tɔgɔ Mariam Mariam a jamu Tarawele Mariam Tarawele Mariam kelen jumɛn fɔlɔ Bintu dɔgɔmuso sa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Kausu me bike mo su jumɛn c'est-à-dire non ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin ko in kɛ cogoya min na koyi awa ye ne invité restaurant na a taara dumuni san ka di yan n ye fɛn o fɛn yira k'o diyara n ye a y'a bɛɛ san ka di yan ne bolo a bɛ ka nin bɛɛ kɛ ɲumanya de kama parce que n y'a mɛn k'a fɔ ko Bamakɔ yan nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ fournissiya kɛ ala yɛrɛ jati kama u b'i ye dɔrɔn ka ɲɛ i ma i ja ko wɛrɛ de bɛ aw kɔnɔ k'ale bɛ fɛ ne n'a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la aw ye muso dagabana ye ala ko tiɲɛ muso dagabana don wa a ka sanu fɛnɛ se b'a ye nka ne nana ka Mariam to n kɔ Mariam ye sɛgɛn min kɛ ne nɔfɛ a ye ɲani min kɛ ne Gawusu nɔfɛ ala Mariam tɔɔrɔ ne nɔfɛ dɛ n'a fɔra ne kana Bamakɔ ne kana jarabi muso wɛrɛ la ne ka mara o ye janfa ye se ka ne non tɛ se ka Mariam janfa Mariam ka sɛgɛn ni n y'o kɛ est-ce que ne yɛrɛ bɛna se ka ɲɛ jɔ non tɛ se layidu ka gɛlɛn ma tiɲɛ yɛrɛ la awa ye muso dagabana ye
Nga. Sega maram jafa deh. Ijo tanda. Ini. Hah? Salam ne dia. Abe wuli. Sai dari yɛrɛ la ka kafa ka yada ka na ne fɛ yen k'i bɛna ne kunkolo ma mɛrɛdeni nin ye walasa ko ne ka walimuso bara ka d'i ma. E hakili la ko ne kunkolo tɛ n kan da la walima e hakili la ko ne ye mun mɔgɔ sugu de ye. E han yɛrɛ hakili la n k'i nana hinɛ bolo ma komi musokɔrɔba an bɛ fama kuma dɔ la n'an ma sogo ɲimi. Comme an musokɔrɔbaw an bɛ ɲinɛ an bɛ mɛn kuma dɔw la ka sɔrɔ an ma sogo ɲimi an ma kulasɔn min e bɛ ala minɛ k'o nɛgɛ k'o miiri kunna k'a fɔ ko san b'a sɔrɔ ne makɔrɔ ne famanen don sogo ɲimi ma ni nana ni sogo ye ni y'a don a k'a dun a tilalen n bɛ sɔrɔ ka e bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ k'a furulen don wa Mariyamu furulen don e t'a cɛ dɔn wa i t'a cɛ dɔn wa levez-vous. Hein? Levez-vous. Peut-être on va. Oui. Parti. Maman seconde. Iku na kalata ika nyakasaw fara ɲɔgɔn kan i ka bɔ. Kɛnɛma. Sorti. Un coup de kala fana. Sorti. Bon. Attends. Tiɲɛ cɛ in dara a yɛrɛ la koyi ne makɔrɔ sɔɔni dɔrɔn bolo tun bɛ kɛ n yɛrɛ kala ye n'a fɔra o fantani tɛgɛjɛ kule ye Gawusu ye cogo la kɛ nka hɔrɔn don dɛ n tɛ se fiyewu ni n y'a ka ye n t'a ka ye. Aisa mana ala koyi. Semua hari ni lah Isa nebe ni mana nebe donti nala aywa odo na mana fana absaka gera fana tarayre mo ta do Era tadi. Itu ada deh. Nera ko me ka tare comme ti ma ka fura ko de ni la de tare do ne ko mo goti. Mais bien ça n'y va. Maram yu ko dane ka sunna. Abre godi. Maram ko ka tene ka chef ka tenga jega fe ko wa tige ka ta fe ayi boronto di dane ka sunna. Ayi filla. Ko maram ko ka kuni kala ta ko ba fe. Maram mi ya dalakan daw ma kan ana suino maram ne nkela. Maram ne do sunna ko. Ayi abre filla sa. Kako kale bi jege usu ndu a cebulu ko ba le bo ko ka debe ko ba le bo kale tene bolo fe kan gen ga ba fi ay maram ne gay ne dege fa maram nyaw ne ke din ka on ne ke ka on ko men ni sonje ka so ka ke la mala ay me la mala ay ne la mala wa ka ba binure o shi make bashi ko ko werga mi nga juguni ni be kalan fo ni na tola de mu men e fe siza ni rete problem ma ngoro ka ro fo kata ni nga sheda ma ay siga bugo do ge ne re ma gora kelen ni entula kan denga fo yana muno so napsa foro ni nga ja wala sa maram nga kene fe ko ga jam fo ne jam fo doro ko Gawusu maram do no wodo ko ga ba fe ko de ka kuni kala ta ko ba fe ma gora ne afu ki ga bo ale fe ki ga shedu ka sura ki genga bo afi ma gora te miri de ni mun kale juma be rebe mun ga ma gora sigdaina fo ka febe kale maram tabe kun fe don parce que an yi ko sugu be ke maram na anaka kuba amma so nga warmi amma nga dugni mi amma so ambol la fe foila mais magoro ba nga fe du ka kle ke sigi chef reka
i nana ni sɛ min ye k'a d'a ma k'a ka muso kilisi k'o baara ka d'i ma makɔrɔ bɛ gɛn ka bɔ a ka so i b'a fɔ ko wulu a to ma ale ta tɛ bila ka laharama kɔnɔ a to ma n bɛ taa ale t'a ɲɛnabɔ sisan min ni minɛ ko dɔnni tɛgɛ de a to ma a tɛ nimisa nin na ne de y'a fɔ a to ma n kɔnɔ kana taa dɛ n bɛ na sisan a ye to yan an muso damaw na an bɛ ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ to yan makɔrɔ tɛ n bɛ taa ale ta ɲɛnabɔ kɔnɔ a to ma